Nɛgɛ ɲɛmugan dafara ni miniti 30 ye Sherifula télé studio o fɔlɔ kɔnɔ Moribabugu. An ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye. Aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma selen bi bamanankan kunnafoni na kumaba ye 2 ye. Journée nationale du patrimoine culturel san 2026 kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn ni alamisa don juin kalo tile 18 CCB la Bamakɔ kɔnɔna la. Ka kɛ ni alisilamɛw ka ɲɔgɔn kunbɛba mun kan ka kɛ ka bɛn ni sibiri don juin kalo tile 20 ye o hukumu kɔnɔna la. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maaw ye ɲɔgɔn kunbɛba dɔ kɛ a Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara ka résidence la Sebenikɔrɔkaw fɛ. O de y'aw ka bi bamanankan kunnafoni na kumaba ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Ka foli kurakura ka a ɲɛsi aw ma i n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kunnafoniw na cogo min na Journée nationale du patrimoine culturel a san 2026 baara nundon kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn ni alamisa don juin kalo tile 18 na CCB la Bamakɔ kɔnɔna la. An b'a lɔdɔnya k'a fɔ a kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ an ka ministre ɲɛmaa de bolo maaba caman wɛrɛw fana tun bɛ a kɛnɛ kan. Amadu Kamara ni Ibrahim Kulibali ka sɔrɔlenw don. Ni don kɛrɛnkɛrɛnnen min filɛ ni a hakilina bɔra minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ seko ani dɔnko o yakubuyali ma Mali jamana kɔnɔ. A sigira sen kan yaasa ka se ka seko ani dɔnko k'o kɛ fɛn ye min bɛ bɛn ani kelenya an ka ladalafɛnw ani an ka kɔrɔlenw olu matarafali ko ɲuman ko fɔ. Journée nationale du patrimoine donc ministère ye wele bila an ma réseau kiya tɔgɔ la réseau des entrepreneurs culturels ko an ka na ni balani donc an nana ni balani o la ka na don in ɲɛnamaya a kɛnɛ kan yan nɔ o de y'an sekun ye yan nɔ ka na yira k'a fɔ an ka seko ni dɔnko jɔyɔrɔba b'a la an ka jamana kɔnɔ. Kɔrɔ min b'a la o ye an ka seko ni dɔnko an ka a don ba la an ka a lajɛ an ka kɔrɔlenw an ka baara kɛ ni a ye a bɛ nafa caman yira wa k'a dɔn k'a fɔ fana ko an ka seko ni dɔnko an ka jamana jɔsen sinsinnen dɔ de don donc an bɛ fɛ ka journée nin kɛ ka se k'o de yira bi. Bi don ye nisɔndiya don de ye bi don ye wasa don de ye a bɛ fɔ bi don ma ko an ka tiɲɛw labɔ don n'i ko tiɲɛ fɛn fɛn y'i ka fɛn kɔrɔ n'o y'i ka mɔgɔya nɔgɔya i bolo bɛɛ y'i ka tiɲɛ dɔ ye o tuma la an ka tarikuw b'o la an ka icogo b'o la an ka suman duntaw b'o la an ka nafolo maracogow b'o la an ka laadala kokɔrɔw b'o la an ka kɛlɛcɛw fɔlɔ olu tun bɛ cogo di n'o ye donsoya ye olu b'o kɔnɔ donc o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tontigiw ni ɲamakalaw fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka jɛ ka baro ka hakili jakabɔ kɛ ka kuma di kodɔnnabaw ma minnu bɛ kodɔn kosɛbɛ u ka jamana ɲɛfɔ tile 2 u ka jamanadenw ɲɛfɔ tile 2 k'an cɛ fɔ tile 2 k'an sigi cogo fɔ tile 2 o kɔfɛ hali an bɛ suman minnu dun an ka laadaw la o bɛɛ bɛ nin kɛnɛ in kan yan nɔ. N'i y'a mɛn jamana a ka danbe de don a n'a taabolo kɔrɔmaw faso sigiyɔrɔ de kan an bɛnba kɔrɔmaw de y'an tu tigɛ an ka se ka yakubaya bi an b'olu lahɔrɔma dilan un homme soit tu es sur terre ou bien tu es sous terre an bɛnba kɔrɔmaw ye sɛgɛn min kɛ ka min bila anw ye anw de kan ka k'o ko dayɛlɛ k'o ko sankɔrɔta dans l'échelle mondiale donc un homme doit suivre sa culture. Adamadenya la ni culture tɛ jamana min na a bɛ i n'a fɔ identité perdue la donc nous on est là pour maintenir l'équilibre parce que farafindenya mɔgɔninfin f'i ka k'i yɛrɛ de quand on a besoin des problèmes i bɛ se ka problème sɔrɔ ni fɛn fɔlɔ min ye o ye ni i bɔkolo yɛrɛ ni ye de a ɲɔgɔn problème tɛ diɲɛ kɔnɔ adamaden an ka kunna sini o de y'an mɔkɛw ye an ka kunu o y'an faw ye an ka bi o y'an yɛrɛ de an ka sini o y'an denw ye an ka sinikɛnɛ o y'an mɔdenw o terrain de vie an kan ka tagama o de kan donc ka denmisɛnninw exercer k'u ɲɛsin fɛn ma ministère de la culture de bɛ se ka kɛ donc ni gouvernement y'i cɛsiri nin n'a ɲɔgɔnnaw la mɔgɔw tin bɛ don ɲɔgɔn na a bɛ jamana yiriwa a b'a to an k'a dɔn k'an bɔra yɔrɔ min na anw de bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw exercer ka tubabuw fɛnɛ fɛ u ka se ka na an danbe kɔrɔmaw lajɛ. Minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ seko ni dɔnko o yakubuyali ma Mali jamana kɔnɔ a ka fɔ la nin don in bɛ kɛ sababu ye ka se ka an ka yɛrɛya an ka yɛrɛta an facɛn n'o y'an ka kɔrɔlenw ye olu ka lasago ka ɲɛ k'u matarafa ka bɛn ni diɲɛ taabolo kura ye. N'a bɛ daminɛ jamanakuntigi la
Assimi Goïta ani an ka ministre Gale Abdoulaye Mega ani gouvernement bɛɛ ka laɲini de nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye parce que u y'a yamaruya ko san kɔnɔ don damadɔ ka sugandi min bɛ se ka kɛ Segu ni Dongo san ye tile don ye pour que an bɛ se ka facɛn ani faso tiɲɛ lasago cogo min na pour que an bɛ se ka lamɔ sabati cogo min na an ye ci bila danbe kɔlɔsibaaw ma ɲinan tɛ min bolo de concerné k'a fɔ ko dɔ ka fara latɛmɛli kan latɛmɛli bɛ kɛ dɛ mais an y'a ye yɛlɛma caman bɛ bi kow la bɔlɔlɔsiraw b'o la technologie b'o la donc on se dit que ni a ka kan an ka an bolo don an ka danbetigiw ma an ka ngaraw an ka jeliw n'an ka ɲamakalaw pour que an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na hali bi u bɛ se ka dɔ fara laseli kan latɛmɛli kan cogo min na donc ɲɔgɔnye in b'o de concerné ni ala sɔnna a ma ni tile fila ye ni hakilina kumabaw minnu sɔrɔla o bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara u ka baara kan. Seko ni Dongo a yira k'a fɔ ko ale ye waleya ye min bɛ se ka bɛn kelenya o sinsin Mali jamana kɔnɔ o siratigɛ fɛ furancɛrɛ fanga ɲɛmaaw kɛlen bɛ ka kɔfilɛba kɛ ka ɲɛsin Seko ni Dongo ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ don min na ko bi n'an b'a wele ko patrimoine culturel n'o y'an bɛɛ lajɛlen jɛ ye. An bɛ kɛnɛ mun kan bi an ma kɛnɛ barikama don kosɛbɛ parce que jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɔ kuma caman an bɛ Mali kura mun ɲini na n'o ye jamanaden bɛɛ ka laɲini ye. Laɲini mun sabatira ala barika la ANR kɔfɛ Assise nationale de la refondation parce que jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɔ kuma caman an bɛ Mali kura mun ɲini na an bɛ fɛ ka sinsin f'an ka an kɔ don k'an bɔra yɔrɔ min na k'an miiri t'o la n'i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ jan ka kan i ka danbe i ka laada f'i k'i sinsin o kan kosɛbɛ o de ye Mali kura an bɛ Mali kura mun ɲini o de ye jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini parce que o de ye maliyɛn bɛɛ fana ka laɲini ye. Hukumu kɔnɔna la ka don bila don kɛrɛnkɛrɛnnen na mun ɲɛsinnen bɛ an ka cɛfaso tiɲɛ n'an b'o kɛnɛ kan bi journée du patrimoine vraiment ka kan ka minisiri fo ka jamana ɲɛmɔgɔ fo o baara in na an bɛ tiɲɛ mun nɔfɛ n'o ye ka se ka an ka laada n'an ka danbew hali bi ka se ka o sabati an bɛ dugawu kɛ o ka don ba la kosɛbɛ. Dakun min talen bɛ ka ɲɛsin san 2026 ta in ma a dakun a bi kɛ waleya ye ka se ka yele mana an ka Seko ni Dongo a lakɔlɔsibaw n'o ye danbe kɔlɔsibaw ye n'o ye an ka maakɔrɔw ye an ka fɛnkɔrɔw n'an ka ladalafɛnw n'u b'an ka danbetigiya ladiriya ani hɔrɔnya o sabati Mali jamana kɔnɔ ka bɛn ni Seko ni Dongo o yakubiyali ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni an ka Seko ni Dongo tigilamɔgɔw ka baara bolodalenw ani an ka da la dumunifɛn kɔrɔw minnu bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan olu nɛnɛni ma ani an ka ladala fɔlifɛn kɔrɔw minnu ye jama sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya. ka kɛ ni alisilamɛw ka ɲɔgɔn kunbɛnba min bolodalen no bɛn ani keleya sabatili la ni a bolodalen no ka bɛn ni sibirido juin kalo tile 20 ye o ɲɛbila baaraw okumu kɔnɔna la groupement des leaders spirituels musulmans maaw ye ɲɔgɔn kunbɛnba dɔ kɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ama ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Cherif Ousmane Madani Aidara fe Sebenikɔrɔ a kɛnɛ kan Cherif la jabaraniso tɔgɔla Abdul Karim Sakɔ ani Ibrahim Kulibali tun bɛ yen nɔ. Ni sigi me kelen filɛ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali fɛ a bɛ don hukumu min kɔnɔ o de ye k'a fɔ o conseil du Mali kɛmɛ ka ɲɔgɔn lajɛrɛba min boloda ka bɛn sibirido juin kalo tile 20 san 2026 palais de la culture la Amadou Hampâté Bâ silamɛw bɛɛ lajɛlen welelen bɛ yen nɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen cogo min na silamɛw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o baaraw labɛnna o conseil islamique du Mali fɛ jɛkuluba minnu bɛ o conseil islamique du Mali kɔnɔ o de groupement des spirituels musulmans du Mali ye o baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na o ye ɲɔgɔn ye ka na o hakililaw falenfalenw kɛ yani ka se don kofalenw ma ko welewelekan bɛɛ ka ɲɛsin silamɛw bɛɛ lajɛlen ma Mali fantan 4 silamɛya diinɛ in kɔnɔ taabolo fɛn fɛn b'a kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen wele bɛ ka bɛn sibirido ma juin kalo tile 20 san 2026 palais de la culture Amadou Hampâté Bâ ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ baara in yɛrɛ denfaya o ta bɛ ka di an ka ministre ma min ka baara ɲɛsin bɛ bɛɛ ani kɛlɛ ma an ka jamana kɔnɔ n'o ye général de corps d'armée Ismaël Ouagui ye k'a yira haut conseil la u ye baara min kɛ u ye baara belebele de kɛ an tun sigilen bɛ n'u ye n'u tun ma nin kɛ o de bɛ bara an na mais n'u ye nin kɛ vraiment an sigilen bɛ n'u ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a yira u la fana an b'u kɔ
min kɔni ye jamana ka bɛn n'a ka kelenya ye silamɛw ka bɛn n'u ka kelenya an b'u nɔfɛ bi an b'u nɔfɛ sini n'u y'an wele wagati o wagati an perelen bɛ k'u jaabi ka d'a kan silamɛya bɛn anw bɛɛ lajɛlen mago bɛ o de la bi mais an k'a kɛ ni kelenya ye an k'a kɛ ni tiɲɛ ye an k'a kɛ ni ladiriya ye foyi tɛ o de bɔ diɲɛ na an k'a kɛ ka sɔrɔ fɛn t'an dusukun kɔnɔ min b'a kɔnɔ o k'a sɔrɔ dusukun jɛlen don pali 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 n'an y'a ko n'o ye dɔrɔn baara bɛ ɲɛ et surtout bi groupement aw welela aw nana wele kan jaabi aw bɛ fo o la ka aw waleɲuman dɔn nin b'a yira an na k'a fɔ o tumana hali n'a don sera inshallah u y'a fɔ an ye cogoya min na ko an ka jɛ k'an ka mɔgɔw labɔ an bɛna jɛ k'an ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen labɔ an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais la palais de la culture inshallah donc an bɛ bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Nɛgɛ sibiri don palais de la culture la a ɲinilen don 9h ka anw bɛɛ sɔrɔ salle kɔnɔna na 9h kɔni mobilisation na parce que yɔrɔ mɔgɔw delen bɛ Cheikh na Jawara aw mɔri dun a tɛ bɔ joona ni min y'i da so kɔnɔ k'a kɛ 10h ye n'i ma place sɔrɔ ka na taa fɛ k'i bɛ mɔgɔ dɔ wele k'i sigi sigiyɔrɔ la dɛ donc a ka jija ka bɔ joona parce que k'a fɔ k'a tɛ dabila joona o t'anw da ye dɛ labɛn bɛɛ sabati b'a fɛ n bɛ se k'o yɔrɔ in kɛ k'a gɛlɛya labɛnw sabatilen don places réservées don a ka d'an ye an ka mɔgɔbaw ka bɔ joona u ka se kɛnɛ ka joona walasa place minnu réservées don k'u ka places ta mais ni min ko k'i bɛ temps ta k'i b'i sumaya ko mɔgɔw tɛ bɔ joona i bɛ fɔ jama kɔ dɛ i bɛ taa sɔrɔ salle falen don dɛ donc ni salle dun fara i tɛna don yɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ donc an b'o yɔrɔ ɲini an ka personnalités n'an ka mɔgɔbaw fɛ u k'u jija ka bɔ joona pour que ka baara nɔgɔya organisateurs bolo parce que organisateurs kan bɛ k'u ka places réservées ka étiquettes k'u la k'u bila donc n'i nana joona i bɛ baara nɔgɔya mais n'i sumayara an da b'a la ni mɔgɔ dusu sumayara a ka taa ala fɛ doni bɛ gɛlɛya i bolo donc o la i bɛ se ka parce que an bɛ ka basiw siri kɛnɛ ma ka chaise dɔw siri kɛnɛ ma bon écrasement bɛ yen an y'o fana labɛnw sabati bayisa ninnu ye o baara caman kɛ ka ban mɔgɔw bɛ se ka sigi mais n'i bɔra joona ka don salle kɔnɔ joona i ka place ɲuman sɔrɔ lafiya b'o de la. Ni baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ni an karamɔgɔ Sere Sherif Usman Madani Hale ale ka ɲɛmɔgɔya ye a kun tɛ kɛnɛ ka a ka golo ka sigi o kun bɛ yen a ye foli kɛ ka ɲɛsin ni hakilila tabaw ma ni ka yɛrɛ k'a fɔ nin ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ka hami ye bi silamɛw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na n'o bɛ kɛ sababu ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ dɛmɛ jamana ɲɛtaa baaraw la. Nin sigi ye groupement ka yeta ye u ye min labaara sabu ka d'a kan o conseil tɔgɔ la bi ni o de ye o conseil islamique ye ala sɔnna laɲini min bɛ yen ni ala ye o wele de da silamɛw bɛɛ ye wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu k'a fɔ silamɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ juruba kelen na u k'o minɛ wa u kana fara nahyu ni amru ka bɛɛ bila ni aya kelen na silamɛw ka balimaya an'u ka kelenya kama alhamdulillah anw fɛ jamana kɔnɔ an b'a fɔ o sira belebeleba o ye bɔli daminɛ a bɛ senna a baaraw daminɛna puis a wulikajɔ caman kɛra ni o de ye tantansi fɛn o fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ ka se k'a lajɛ an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ jɛ silamɛya tɔgɔ min na o la o baara an b'a fɔ a laɲini o yɛrɛ sɔrɔla ka ban sabu o de ye an ka ɲɔgɔn sira bɔ an ka fara ɲɔgɔn kan o sira bɔra mais ka taa a jɛ belebeleba kɛ o de ye waati min ni a labɛnnen don ni an bɛ ka o de magɛn ni o de sera o la an b'a fɔ ala ka yira an na hɛrɛ la n'o ye samedi ye. Hakililajigi bolo ma ni ɲɔgɔnlajɛrɛba min ni a labɛnnen don o conseil islamique fɛ n'o de ye rassemblement pour l'unité des musulmans n'a dɔgɔdamɛ ka bɛn sibiridon ma juin kalo tile 20 san 2026 nɛgɛ ka ɲɛ 9 bɛɛ welelen bɛ a kɛnɛ kan o conseil islamique tɔgɔ la palais de la culture la. Ala ka a don yira an na Mali retraitew ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu caman faralen ɲɔgɔn kan u k'a ma konari olu y'u ka ɲɔgɔn kunbɛnba ta k'o fɔlɔ kɛ u k'a ma premier conseil national a baaraw kɛra ka bɛn ni alamisa don o juin kalo tile 18 maison de la presse la Bamakɔ o kɔnɔna la a kɛnɛ kan Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Aminata Tarawele ani Dramane Male tun bɛ ni sigi min ɲɛnamɛyali filɛ nin Mali cakɛdaw sɛgɛnlafiya bɔla maaw fɛ n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na coordination nationale des associations des retraités régie par l'Institut national de prévoyance sociale bakurubala konari o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka na hakili jagabɔ kɛ u ka san baarataw kan ka masala ni ɲɔgɔn ye togoya min na yɛlɛma bɛ se ka don u ka jɛkulu la fo ka taa se bureau kura sigili la min baara bonya n'a karama bɛɛ talen no ka di Moussa Deg Balima n'ale ye CNPM ɲɛmaa ye. Konari a bangena il y a 3 ans
association de retraités ou de farala ɲɔgɔn kan. Il y a 32 associations de farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ coordination nationale des retraités. Donc bi ɲɔgɔn ye c'était examiner k'an ka texte lajɛ k'a fɛsɛ k'a texte kura ta ensuite k'a bureau kura sigi pour les 3 ans à venir. Retraités fɛn bɛ Mali la u ka représentants bɛ yan u bɛɛ bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ cité bila kɔfɛ an dɛmɛbaga an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ye baara mun kɛ a diyara n ye an b'a f'u ye fana kɛ an b'u ka disposition na san nataw an bɛ partenariat gagnant kɛ an n'an ka partenaire pour que retraité a ka se ka dafa sɔrɔ an ka partenaire fana bolo an b'a fɔ a retraité Mali retraité bɛɛ an ka jɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka baara kɛ ni hakili kelen ye ni Ala sɔnna an ka laɲini ni Ala sɔnna a bɛ sabati. Ni tile fila sigi min ɲɛnamayalen filɛ nin ye Konari maaw fɛ a bɛna kɛ sababu ye ka yɛlɛma don u ka baarakɛtaw caman na. AFG Bank n'o y'u jukɔrɔma dondobaga ye o maaw ka laseliw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka sangani ni sigi ye min bɛna to yɛlɛma caman bɛna don Konari maaw ka baarakɛta la ka yelen kura d'u ma o n'olu ka baaraɲɔgɔnya kɔnɔna. A diyara anw ye kosɛbɛ an ka kɛ banque partenaire ye au lieu des autres parce que ne fɛ nin ye ko dɔ daminɛ de aw bɛ se ka sɛbɛn yɔrɔ dɔ la nin ko in kɔfɛ ko caman bɛ bɔ a kɔnɔ ça inchallah il faut aussi te dire qu'an bɛɛ bɛ kɛ retraité don dɔ la donc retraite kɔrɔ tɛ ko an tilala activité la au contraire retraite ye fɛn dɔ wɛrɛ daminɛ de tuguni donc o de y'a kɛ an y'an jija kosɛbɛ an ye fɛn bɛɛ kɛ pour ka kɛ u ka partenaire ye fɛn caman bɛɛ bɛna bɔ a kɔnɔ fɔlɔ ye an m'o ka yɔrɔ fa ye parce que retraité n'an bɛ baara la kuma caman avantage dɔw b'an bolo ka se k'an ka action kɛ alors que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n'an ye denmisɛnninw ye bana tɛ daminɛ o kuma bana bɛ daminɛ de ni kɔrɔ nana parce que kɔrɔ yɛrɛ n'i tɛ baara yɛrɛ la o y'a dama bana ye donc an b'an jija o yɔrɔ la pour que retraité hali n'u taara retraite la u ka se ka an n'an ka assurance a b'a dɔn k'a fɔ AFG assurance fana n'u bɛ baara kɛ donc o taabolo la an bɛ fɛ ka fɛn dɔ bila en place produit dɔ développer pour que complément assurance u ka se k'o fana bénéficier ou bien an b'o fana an b'o approcher pour que an n'u bɛ se ka baara kɛ cogoya min na pour que retraité u ka se ka bénéficier même après à partir de la retraite même retraite kɔnɔna la u ka se ka produit caman ou bien u ka santé ka se ka sécuriser en tout cas ne se que nous remercier dɔrɔn parce que depuis an Konari ye baara daminɛ kulonkɛ ni bonya dɔrɔn de don je pense que on a plus de défis b'anw de ka niveau là pour que an ka se ka ou accompagner et inchallah AFG sera là pour faire le nécessaire. Maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan olu fana y'u ka nisɔndiya jira ka sangani ni tile fila sigi ye min bɛ bɛn ni kelenya kotɔntala ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka masalaw ka degun na ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la fo ka taa se san nata baara ɲɛbila kow ma. Minisiri min ka ca ɲɛsilen don kɛnɛya kow binakun kan ale ka nɔnabila ka laseliw kɔnɔna na a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Konari ɲɛmaa n'a ka maaw ma dan tɛ foli min na ko bari ko nin ye sigi min ye a b'u tin don ɲɔgɔn na ka masala kɛnɛ dayɛlɛ bɛɛ bɛ se ka kuma u ka degun kan ka ɲɛ sɔrɔ a la fo ka taa se olu yɛrɛ dɛmɛli ma u ka baaraw kɔnɔna na ni ka tila k'a fɔ k'a b'u ka bilala su ni tile an m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni sigi min ɲɛnamayalen filɛ nin Konari maaw fɛ a kun daminɛna ni alisilamɛ sanumanba in kalali ani tasibila ka ɲɛsin an ka forow ma. An ka karamɔgɔ Musa fɔ b'a lamɛn walasa ka diɲɛ fɛn wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Niger fa bala ɲame ka bɛn ni Alamusa juin kalo tile 18 sɔgɔmada joona in ye mugumanga mɛnna maramafɛn girimanw di ka kundo ka daminɛ sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 6 la n'o ye 6 heures ye ni ka lɛrɛ fila wɛrɛ fɛnɛ kɛ o kɔ a ye maaw hakili jigi janvier kalo wuli ka jɔ la maaw fɛ minnu kɛmɛ k'u ɲɛsin Niger fanga ma ko fɔ u ka binjogo ɲini Niger fa ba ɲame pankuru jigingɛnɛ dafɛla maaw ye a jira k'a fɔ mankan in bɔra pankuru jigingɛnɛ donda de la ani lakana tigilamaw kɛmɛ k'u banamini fa min fɛ ko mankan in bɔra o fankun de la n'o kɔrɔfɔw sɛmɛndiyara nin bɛna ka siɲɛ filanan ye ŋwara ka da Niger jamana pankuru jigingɛnɛ na bawo janvier kalo laban da la a ɲɔgɔnna dɔ kɛra ani surasiya daga yɔrɔ min bɛ a da fɛ nin bɛɛ jɛra ka da don ɲɔgɔn fɛ Niger jamana juguw fɛ lɛrɛ caman kɛra o la maa caman fɛnɛ joginna ni ka yɔrɔ caman jɛ nka dugujɛda ta in ka bɛn ni Alamusa in ye lakana tigilamaw kɛ mɛ ka labɛnba kɛ kabini mugu kun ka bɔra o yɔrɔ bɛɛ u ye wuli ka jɔ kɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lakoli lakana tigilamaw la ni ka ko dasa teliya la
Sénégalais fe jamana sharia suma kɔlɔsi yɔrɔ conseil constitutionnel ye jatigɛli kɛ Ousmane Sonko ka segini ni segibaliya kunga wasablo la ka sanga ni fanga sinamatonw ka laɲini ye araba juin kalo tile 17 jamana sharia suma kɔlɔsi yɔrɔ conseil constitutionnel a y'a ka jatigɛli kɛ a y'a yira k'a fɔ a b'i sinsin jamana yɛrɛ sharia sunba sharia sen 92 de ka o kɛmɛ ka mun fɔ o kɛmɛ ka jira jamana sharia suma kɔlɔsi yɔrɔ conseil constitutionnel la k'a fɔ a ka baarakɛta ye min ye o ye kalataw minnu min labɛn jamana kɔnɔ ka daminɛ sigida ɲɛmayaso sigi kalataw la n'o ye maires ka kalataw ye ka taa se wasaden sigi kalataw ma ani jamana kuntigi sigi kalataw jamana sharia suma kɔlɔsi yɔrɔ conseil constitutionnel ka baara de bɛ bɛn o nɔkun taamani de mɔ o labɛn ka se ka kɛ k'o se a da la ni kalata labɛn kɛra ka se a da la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ jaabiw bɔli jaabi labanw fɛnɛ bɛ bɔ jamana sharia sunba kɔlɔsi yɔrɔ conseil constitutionnel de fɛ ko wa ko jamana sharia sunba sharia sen 92 ka kuma bi dan yen de nka min ye jamana sharia sunba kɔlɔsi yɔrɔ ka taa don a ɲɔgɔnna fanga bonda dɔ kɔnɔ o ka mɔɔw sigi cogo la kalata senfɛ ko o diɲɛ ma di jamana sharia sunba kɔlɔsi yɔrɔ conseil constitutionnel mɔ jamana sharia sunba fɛ o kuma kalata min bɛ labɛn Sénégali jamana kɔnɔ maires ka kalata wasadenw ka kalata jamana ɲɛma sigi kalata o kan ka kɛ kuma min fɛnɛ kɔnɔ o ye kuma dɔnnen ye n'o kuma banna ka ban jamana sharia sunba kɔlɔsi yɔrɔ conseil constitutionnel ka baara banna o kuma fanga sinamatɔnw ye wulikajɔ min kɛ k'u sɛgɛrɛ nin ye k'u ka jatigɛli kɛ Ousmane Sonko segini na segini baliya la wasablo kɔnɔ k'o fanga tɛ olu la ka sabu kɛ jamana sharia suma kɔlɔsi yɔrɔ conseil constitutionnel y'a dama fanga bonda ye cogo min wasablo fɛnɛ y'a dama fanga bonda ye ten jamana sharia suma kɔlɔsi yɔrɔ conseil constitutionnel n'a ka sariya senw do cogo min a sigi cogo n'a baara kɛ cogo la wasablo fɛnɛ sariya senw ne fɛnɛ bɛ ka wasadenw ka baara nɔgɔya u bolo wasablo kɔnɔ o cogo rɔ o kuma Ousmane Sonko fanga bonda dɔ de ma don a kan ka segin n'a man ka segin fanga bonda de sariya sen de kan ka se k'o jatigɛ ni fanga bonda y'a lasegi a kunna a bɔlen ministiri ɲɛmaaya la a yena kɛ fanga bonda fɛ sariyaw la fanga bonda sariyaw k'a fɔ ani kɛli ka kan de ko conseil constitutionnel sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ sen foyi tɛ o la o bɛ sin ka sebaya di Ousmane Sonko n'a nɔfɛmɔgɔw ma fanga sinamatɔ minnu kan kunbɛn ko a ye sariya sɔsɔ a segintɔ wasabilo kɔnɔ ko a tun man ka segin n'u kun wulila ka se jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ conseil constitutionnel ma jango ɲankuma o ka se ka jatigɛli kɛ ka Ousmane Sonko labɔ wasabilo kɔnɔ nin y'o dɛsɛlen ye ka sira sɔrɔ Ousmane Sonko n'a nɔfɛmɔgɔw ye sebaya ta ni ka nin ko in bɛɛ lajɛlen jɔ bawo ni jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ conseil constitutionnel kɔni kumana ka ban kumada wɛrɛ tɛ maa wɛrɛ bolo bilen kiiribulon wɛrɛ la. Ameriki jamana ɲɛmaw ni Iran jamana ɲɛmaw juin kalo tile 19 juma ma makɔnɔ bilen tɛgɛnɔ bilali la bɛnkan sɛbɛn la Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump y'i to Faransi dugu min wele ko Versailles ka sanga ni diɲɛ dankɔrɔba 7 ka lajɛ min ni o n'u kan ka don ye ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn la ani Iran jamana cɛ fanga ja fɛ nin bɛna kɛ sababu ye mugu mankan ka da Iran ni Ameriki cɛ ka tajuduni ngurun ka muɲuku manya ka nɔgɔya Detroit Hormuz ko a bolo ka Iran jamana dafɛ nka una tabe Suisse duguba Genève lajɛ min kan ka kɛ juin kalo tile 19 ni o kun bɛ kɛ a tɛgɛnɔ bila yɔrɔ ye o sigi bi to senna u bi ɲɔgɔn sɔrɔ yen fana Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump y'i to Faransi G7 ka lajɛ kɛnɛ kan Versailles dugu rɔ k'a fɔ sisan ye tɛgɛnɔ bila ni Iran cɛ bɛnkan sɛbɛn la ka mankan ba an jɛ Masoud Pezeshkian n'o fɛnɛ ye Iran jamana ɲɛma ye o fɛnɛ y'i to Iran faaba la Teheran ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn la ko in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ nasiraw de fɛ Faransi jamana ɲɛma yɛrɛ min kɛmɛ ka G7 lajɛ bisimila sa ale ye kuma ta ka jira k'a fɔ a nisɔndiya bɛ k'a ye k'a fɔ bɛnkan sera ka sɔrɔ Ameriki jamana ni Iran cɛ nin n'a kɛ sababu ye ka na ni bɛɛ bada n'u dontɔ ye ni ka Detroit Hormuz ko a y'i bolo labila tajidoni ngurun ka muɲuku manyaka ye taji juwa fiyɛba yɛrɛ la sa kabini nin bɔra Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump da k'a fɔ ani Iran jamana ye tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn na dɔ sina ka bɔ taji sɔngɔ la ten fɛn min tora sa o ye mugujugu kunkanko de ye Iran jamana ka dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium labaloli tile 60 kɔnɔ ɲɛbila bɛnkan kɛmɛ ka jira k'a fɔ Iran jamana n'a kun bɛ ka dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium labalo a b'o jɔ o min bɛ a fɛ yen o bɛ se ka labaara cogo min na ka segin ka don bɛrɛ lɔ
ni ka kɛ kuranko mago ɲɛ bɛrɛ ye Iran jamana ye ni jɛsiriki naani tɔnba Nations Unies bolo fara ka jateminɛ jɛkulu ka jateminɛ ye a da fɛ min bɛ wele ko Agence Internationale de l'Énergie Atomique AIOA o n'a fɔ cogo don o la sa Amérique jamana ka ɲangiw minnu ɲɛsin ko mɛ Iran jamana tajidoni nguruw mɔ o ɲangiw bi dulon ni bɛnka yɛrɛ sera ka tɛgɛnɔ bila ko nin ye kɛlɛ yɛrɛ de bannen ye ani ɲɔgɔn cɛ pepepewu tile 60 kɔfɛ ɲangi o ɲangi ɲɛsin bɛ Iran jamana mɔ sa a bɛɛ lajɛlen bɛ wuli Amérique jamana fɛ ɲɛbila bɛnka kɛmɛ ka jira fana k'a fɔ bilankɔrɔmugu dɔ n'o ye dollar wari miliyari 300 ye o na sigi sen kan Iran jamana ladilali ye Iran jamana dafɛ jamanaw n'o ye arabu jamanaw ye olu bɛ kɛ bilankɔrɔmugu in wari bɔbaw ye nka Amérique jamana tɛna ye wari bɔ yen nɔ Amérique jamana jabaraninso Fox News kunnafoni dila dɔ ka fɔ la ko Amérique jamana ta bɛna kɛ fɛn min ye jamanaw minnu bɛ baara kɛ ni Iran jamana ye tajiko na sira fɛ wali kelen sanni feere na sira fɛ ni Amérique jamana ka ɲangi kun sababu la u kun kɛra gɛrɛndɛ ye olu mɔ Amérique jamana bɛ gɛrɛndɛ in wuli ka diɲɛ di u mɔ u bɛ se ka tɛmɛ n'u ka baara ye u ni Iran cɛ tile 60 bɛ taa dafa tuma min k'u sera ka bɛn nin bɛɛ lajɛlen la k'a ye k'a fɔ nduloma 14 minnu bolo dara a bɛɛ lajɛlen sera ka ɲɛnabɔ kelen kelen fo ka taa furi saratigaw minnu dan bɛ Iran jamana ye Amérique jamana fɛ olu saratigaw bɛɛ bɛ bɔ u sira fɛ Iran jamana ye Amérique jamana fɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen la n'a kɛra maa la Bani Israɛl jamana minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu do Faransi jamana kunnafonidisow caman kɛmɛ ka baro sigi bi Bani Israɛl minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu ka ale min bolo bɔra kara wo fɛ nin ngoro wa ɲuman tɛ a mɔmuna ka sabu kɛ ani wasadensigi kalata tɔ a man jan Bani Israɛl kɔnɔ wasadensigi kalata min bɛ kɛ sababu ye ka na ni jamana ɲɛma ye Bani Israɛl kunna Bani Israɛl minisiri ɲɛma Amérique jamana ni Iran jamana ka bɛɛ kɔrɔ politiki binaku ka magosa do amo Faransi jamana jabaranizo min bɛ wele ko BFM o ma hakili juru cani ne dɔ ko Daniel Mayor arabula kɔnɔ kunganko ɲɛdɔ mangana do sanfɛ kalanso min bɛ Faransi Grenoble politiki binaku kala o fɛnɛ sanfɛ kalankaramɔgɔ do a y'a yira k'a fɔ ni maa ye sebaya ta nin kɔrɔ Iran jamana de ye sebaya ta ka sabu kɛ Iran jamana ye laɲini o laɲini kɛ a bɛɛ tala bala Amérique jamana fɛ ko wa ko maa bɛ se k'a fɔ kabini san 1990 kana bila bi la Bani Israɛl ni a kɔsɛmɛyɔrɔ Amérique jamana ma deli ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ka nin bɔ u cɛ ma deli ka gwɛlɛya ka se nin hakɛ rɔ Karim Emil Bitar ni ale fɛnɛ ye sanfɛ kalanso min bɛ Faransikaw fɛ yen n'o ye Sciences Po sanfɛ kalanso ye Liban jamana sanfɛ kalanso fɛnɛ o sanfɛ kalankaramɔgɔ do ale y'a yira k'a fɔ Donald Trump ye jateminɛ de kɛ k'a ye k'a fɔ Bani Israɛl jamana minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu a y'ale nani de k'a nɛgɛ ka don kɛlɛ lɔ a ma kɛlɛ min tiɲɛ yɛrɛ fɔ a ye ko de y'a to Trump y'i kɔ don Bani Israɛl jamana minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu mɔ o fɛnɛ kɔfɛ dasumunsumunuw minnu kɛra Amérique jamana kɔnɔ o dasumunsumunuw nana jira Amérique jamana ɲɛma Donald Trump la k'a fɔ a yɛrɛ ka jamanadenw na minnu bɛ kala ta a ye o du caman fɛ ko de ye Palestine ka kɛ a dama jamana ye ten sa Bani Israɛl jamana minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu mɛnna ka Palestine ka denw dɔɲɔ février kalo tɛmɛnen n'o dasumusumuni kɛra ka laban k'o cari Financial Times kunnafonidiso fɛ nin bɛɛ lajɛlen de kɛra sababu ye Donald Trump ka seginni boloda a kɔ bawo n'a b'a fɛ novembre kalo nata kalata min kan ka kɛ min man da kalata o kɔrɔ ye i ka kuma jamana ɲɛmaya la n'o sera kilancɛ la kalata min bɛ kɛ n'a b'a fɛ ka sebaya ta o la bɛɛ f'a k'i sen bɔ nin gɛlɛya in nɔ wa ɲɛjugu ɲɛɲuman tɛgɛnɔbila bɛ kɛ bɛnkan sɛbɛn na ani Iran cɛ Bani Israɛl sɔn n'a ban Daniel Mayor n'ale fɛnɛ ye sanfɛ kalanso karamɔgɔ ye a ko Amérique jamana ɲɛma a kun bɛ diyagoya a kan a kun dari yɛrɛ sɔrɔ bɔgɔ noro min nɔ k'i curu a kɔnɔ n'o ye Iran gɛlɛn f'a kun k'i sama ka bɔrɔ de ko bibi in na Benjamin Netanyahu Bani Israɛl minisiri ɲɛma a yɛrɛ ka fanga kɔnɔ maa caman dɔrɔn bɛ a kɔrɔ caman y'a jira k'a fɔ a dɛsɛra politiki binaku taabolo minnu bɛ wele ko droite n'olu dɔw ye minisiri ye a ka gouvernement kɔnɔ wa u kɛlɛ jelilama fɛnɛ kun don n'olu yɛrɛ t'a fɛ fiyewu kɛlɛ yɛrɛ ka dabila Bani Israɛl fɛ don nataw la olu yɛrɛ de b'a fɛ k'a nɔnabila minisiri ɲɛmaaya la olu dara ko caya bɛ a nɔfɛ fanga ɲinindɔn minnu fɛnɛ farala a kan k'a kɛ minisiri ɲɛma ye wasabilo kɔnɔ n'o ye centrisiw ye olu bɛɛ dara ko caya bɛ a nɔfɛ bi o kɔrɔ ye k'a ɲi ka dɔgɔ bi u yɛrɛ ka fanga kɔnɔ wa k'o ta bɛɛ ye maa bɛ maa la a ka fanga kɔnɔ minnu ye kɛlɛjeliw ye n'i ye se kɛ olu ye
u b'a ɲini bani Israɛl minisiri ɲɛmaa fɛ a ka Donald Trump dala ka sɔsɔ ka tɛmɛ n'a ka kɛlɛ ye Palestine ani Liban ko nka ma na tigɛ Dawuda kan ni bani Israɛl minisiri ɲɛmaa wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la don nataw la ka sabu kɛ jamanaden fanba minnu kun bɛ ka danaya da ka kɛlɛ sababu la k'a bɛ ka kɛlɛ min kɛ ko ka d'u ye kɛlɛ don jɔlen ye nin ye ko kiri bi sɔn k'i ɲɛsin a mɔ fana ka sabu kɛ yurugu ko dɔw bɛ a kun ka kiri binna k'u ka sigiyɔrɔma 3 bɛɛ o tɛmɛnen kɔ don min na Palestine ngɛlɛ bolo Hamasi bɛ wuli ka jɔ kɛ bani Israɛl kɔnɔ octobre kalo tile 7 dɔ ni ka sangaso bon bani Israɛl n'o kɛra kɛlɛ dadonnen ye ani Palestine cɛ jamanaden caman jigin bɛ bani Israɛl jamana minisiri ɲɛmaa la k'a fɔ o kuma lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsin bɛ kunnafoniw ɲinini ma dogodogonin dugukɔrɔ ko kunbɛn min n'o ma se ka bɔ Palestine ngɛlɛ bolo Hamasi natɔ kalamɔ ka nin n'a ɲɔgɔnna tiɲɛni don bani Israɛl kun ko kiri fana bɛ sɔn ka ɲɛsin a mɔ don nataw la. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka techniciens ma o fana de bɛ dɔn sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaaya so fɛ ani cɛ ka lajɛliw la k'an bɛn n'Ala sɔnna ma.